Bakary Cissé, merci. Bonne journée à toi. On va retrouver l'adorable André Traoré, l'enfant et digne fils de Kolokani, le représentant de Kati. Mais il n'est pas avec la gente. Hein. Il est à Kati, mais il n'est pas au camp. Voilà, c'est une précision. Parce que quand on dit Kati, on passe au pouvoir. N'est-ce pas, André? Non, précision, Yana. Ah, précision, Yana. D'accord. Parce que dans le Kati, on a voilà. Machama be Kati, mais vous dites Fangala, ou tu Fangala Karafe ou tu Kana. Oui, tiens. Voilà, même si c'est une ville garnison. Kati Bonyosa. On fait un balati en Yamorea. On a eu Fanofe. Namu. Côté? Odo. On baraba wajibia. On a eu Chamanchela. Nchikatola. Ode Anye. Comme tu dis. En Belatano. Kakene Kosobea. Bashitana. Bashitana. Oh, c'est là qu'on l'a fait donner. On l'a fait donner. Alors, est-ce qu'elle fera finir avec la vie? Kuma ka ca ni sera ka duru woro ka se la fin bola kile kono obudobo no fone yiki awo ko bugudi aywa jamana ko na me ko jate mina aywa akuma ka ca ire ba kalama akuma ka ca o nga joñ mangana ko ala be communauté tien esika tola o kuma ka chugo avec ala tade ablay bamana André bamana ko ko dugutigi dusuba seka dugu mara o tiɲɛ emuna mara mɔgɔ sugu bɛɛ b'a kɔnɔ ni ko dugu i bɛ a fɔ ko jogo sugu bɛɛ bɛ yen i t'a sɔrɔ jogo ɲumanw bɛ yen jogo juguw bɛ yen naamu dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu an bɛ se k'a fɔ ko olu tɛ se mara yɛrɛ jogo dɔw jɛ dɛsɛ ka kɛ n'a ko du ye a bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ e mun ye ɲɛmɔgɔ ye sisan e wajibiyalen don k'a bɛɛ mara ka bɛɛ mara i ta kan n'i kɛra dusuba ye a bɛ ko bɛ gɛlɛya e kɛra dusuba ye sisan mɔgɔ min jogo man ɲi a bɛ a kuma bɛ caya mun jogo ka ɲi a kuma bɛ caya dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ ni kangari kan ka dɔw ye dusuba t'o si ɲɛnɛ wo ɲɛfɔli bɛ kuma dɔw ban nka n'i y'a kɛ dusuba ye bakuruba la a bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn ko jama marala bɛɛ ni jogo don bɛɛ ni taabolo don bɛɛ ni ka faamu cogo don bɛɛ ni kun lena don ne ka ɲi k'olu bɛɛ mara a bila i bɛ dusu da de i bɛ dusu bila kɛrɛfɛ ko ni tɛ kɛnɛ la n tɛ sɔn ni man tɛ jɛni ni ye k'o tigi man ka kɛ ɲɛmaa ye o tɛ se ka ɲɛmaa ye sabula a bɛɛ bɛ kɛ ɲɛmaa la a bɛɛ bɛ fɔ ɲɛmaa ma ɲɛmaa b'a bɛɛ kun o ye jagoya ye n'i tɛ se k'o ku n'a tɛ fɔ i ma a tɛ k'i la a bila e ka sigi kɛrɛfɛ ka jama lajɛ n'o tɛ se sigi ka ɲɛmaa ye a jateminɛ dɔrɔn sisan mali ɲɛmɔgɔw jateminɛ dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ma buruja kosɛbɛ waati laban ninnu na fo n'o kɛra Asimi ye kɛ n'o tɛ mali ɲɛmɔgɔ fɛn o nana bɛɛ burujalen i b'a fɔ ko wɛrɛ mɛ u y'u ka ɲɛmɔgɔya ci u bolo wa est-ce que u ye kɛlɛ kɛ mɔgɔ la u ye dɔ minɛ ka don kaso la wa u ye dɔ faga wa o ye ɲɛmɔgɔya de ye mɛ dɔ tununa awɔ bon hali dɔ min tununa ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tɛ ɲɛmɔgɔ ka ci fana tɛ an b'a fɔ ten sabula tununa cogo minnu na mɔgɔ minnu tɔgɔ b'a la ka fɔ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ t'o ye a waati ɲɛmɔgɔ tɛ ɲɛmɔgɔ ka ci fana tɛ wa tununa ko min fana na ɲɛmɔgɔ fana tɔgɔ t'a la ka fɔ la ɲɛmɔgɔ jɛɲɔgɔn dɔw de don ayiwa an b'a kuncɛ ni mun ye ko ɲɛmɔgɔ ye jɛɲɔgɔn ɲuman ye mɛ dalama ɲuman tɛ dɛ o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye sabula i b'a ye k'a fɔ ko a ka ɲɛmɔgɔ in kama a bɛ sɔn ko bɛɛ ma ɲɛmɔgɔ in bɛ se ka lakana cogo min na ka lafasa a bɛ sɔn ko bɛɛ ma o de kama u b'a fɔ ko dangamɔgɔ tɛ ko jɛɲɔgɔn ɲuman don mɛ danamɔgɔ ɲuman tɛ dɛ danamɔgɔ ɲuman tɛ sabula ko bɛ ko la n'olu na bila ale ka fanga la aw ka teriya bɛ taa wolo fɛ hali ni ye kan ka k'a saraka i bɛ k'o ye dɛ o de kan a fɔ ko fanga man ɲi a bila ye kuma banna an ye caman ye an ye caman kibaruw mɛn caman kɛra ɲɛna i b'a ye k'a fɔ kuma dɔ mɔgɔw b'u jɛɲɔgɔn u teri ɲumanw yɛrɛ janfa fanga ko in na ko ɲɔgɔn cɔrɔ bɛ fanga sinsin min kiri bɛ senna Burukina sisan terimaw kun tɛ est-ce que dɔ la Blaise ni Sankara terimaw kun tɛ dɔ yɛrɛ ko filani a ko labanna cogo min na bɛɛ t'o dɔn janfa
o de kama fɔ ko fanga abla kuma ka ca banga fanga blanga tanga barala nyefuli anga bɔ de b'o la abla o de ka wusa ni lamɛnbaw bɛɛ ma an bɛ jumɛn na bi bolo an bɛ araba la février kalo tile 9 don san 2022 fasiribaw kɔni sɛbɛnni kɛ fatiri gafe dɔw kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka kumaba fɔlɔ fɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ ko dɔw la bilen an ka daminɛ le sɔrɔ ale ko di esor kuma na a sɛmɛntiya k'a fɔ ko mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ko sɔɔni ko bɛnɲɔgɔnya bɛna sɔrɔ sɔɔni sabula ko taamakulu dɔ bɛ yan nɔ communauté internationale tɔgɔ la u ni jamana ɲɛmɔgɔw ye sigi ka fɔ daminɛ kununko o waasa ka taa kɛ waati cogo bɛn bɛ se ka kɛ u kan cogo min na ko sigi ka fɔ kɔni daminɛna kununko diboli ni kedira o ko ninnu kɔni dugu fila ye filanimaw don ko u kɔni ɲagili min dara an ka CEDEAO fɛ a bila ko a degun b'a la ka s'u ma Mali ni Burkina an ka fɔ Mali ni Laginɛ douanelakaw kɔni bɛ sigi ka fɔ dɔw la walasa min b'a to jagofɛnw tɛmɛni Laginɛ fɛ a fanga bɛ se ka bonya cogo min na ko wulikajɔw fana bi sen na. Le républicain Vladimir Poutine ne ale ye Russie jamana ɲɛmɔgɔ ye k'a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kɛnɛrɛ cakɛda minnu bɛ wulikajɔ la Mali jamana kɔnɔ nɔ ko olu ni Russie jamana ɲɛmɔgɔw tɛ sira kelen na k'olu ka foyi t'a la olu dun nana olu ka avion kɔnɔ ayiwa a kuma dɔrɔn don an se fɔ dɛ politikimɔgɔw ka kuma don bɛɛ b'i yɛrɛ lafasa de siga t'o la Faransi kunnafonidila dɔ gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ o don ni a bɛ wele ko Benjamin Roger o ko maison de la presse y'a jira k'a fɔ ko waleya ma bɛn nka ko a y'a ɲini kunnafonidilaw fɛ jan ko minnu bɔ fan wɛrɛw fɛ ka na k'u ka sariyaw fana labato a bila min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ ATIR ale ye politikimɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan kulu dɔ ye a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ko wulikajɔ minnu kan ka kɛ walasa ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ ko a ma ban ko camanba bɛ yen nɔ halisa k'u ka dɔ fara cɛsiri kan Choguel Kokala Mayiga cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ don n'a fɔ marabagajɛkulu ɲɛmɔgɔ don a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga ko tɛ se ka bila kalataw labɛn dɔrɔn kan ko wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ko jateminɛ ka kɛ ka ɲɛsin olu ma abila ayiwa l'indépendant ye mun fɔ a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ laɲini dɔ kɛra k'a fɔ ko nominali sɛbɛn min bilalen don Karimu Keyita tɔnkɔrɔ k'a fɔ a ka minɛ n'o ye mandat d'arrêt international ko ka o bɔ a ma ani ko ka Musa Jawara bila ko sariya tigilamɔgɔw ma sɔn a ma fiyewu a ko ninnu b'a la ka kɛ Birama Ture ale tununi ko lahalaw de kɔnɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ an ka telefɔni di bon olu ka baarakɛlaw kɔnɔ jira k'a fɔ u bɛna taa tile 5 baarabila dɔ la ni ɲagili min taara ka ɲɛsin u ka cakɛdaw ma n'o ye k'a fɔ ka sɛbɛn miliyari 100 ani 70 kɔ sara ko u ma jɛn n'a ye ko ni kalo tile 21 k'u bɛna taa baarabila la abila dani troisième arrondissement mɔgɔw k'olu kɔni ye minfɛnjugu disiba 2 minɛ ko minfɛnjugu caman fana yiri u bolo min bɛ wele ko chambre indien Dr Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ ko lasigidenw ani lasigidenw ka tɔnsigi dɔ senfɛ k'a fɔ ko force Takuba n'o ye Faransi kɛlɛbolo ye ani Nazaraw ka kɛlɛbolo ko olu b'a la ka Mali jamana tila min yɛrɛ fana tɛ coup d'état caman minnu b'a la ka kɛ an ka jamanaw kɔnɔ sisan Musa Mara y'a jira k'a fɔ ko balinanko tɛ ko mɔgɔw ye ko ninnu natɔla ye abila Nouvel Horizon ko Vladimir Poutine kɔni ye a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye lakanako cakɛda dɔw bɛ Mali jamana kɔnɔ nɔ kununko ani Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ka kɛnyɛrɛ cakɛda mais a m'a fɔ mercenaire bɛ yan de faut que mɔgɔw ko dɔn awɔ kɛnyɛrɛ cakɛda a ko kɛnyɛrɛ société privée ani mercenaire tɛ kelen ye kelenw tɛ alima mercenaire ko fɔ nka a y'a jira k'a fɔ kɛnyɛrɛ cakɛda dɔw bɛ yan a y'o de fɔ sabula ko minnu bɛ yan k'olu ni Russie jamana tɛ sira kelen na k'u b'a la k'u ka kɛnyɛrɛ baara de kɛ Sangare a ko ale kɔni b'a la ka segin na ni album kura wɛrɛ min n'a tɔgɔ da ko Timbuktu ko a taara fɔ ka dugu la
Ah, d'accord. Tout ce qu'on ferait à Tarouga. Un mot, vous savez. Ok. Kabna bo février kalo ngafo avril kalo clim quoi ani kono ton na poisson d'avril télé ay o mo se fula en février comme quoi abo avril ay ko avril clim quoi ani kono ton tabarakallah o te poisson d'avril afamuna na ret la na re wuli ka amma wele comme bagar termuso do o ka termuso ni ngani ko na ko bichu ko mina nam ko brema ture ka ko nyina boli mena communicateur criblo mala ka di communicisi critique la ma abadan ka yelema donc asumaro luvera d'accord o ko showel ko kala may gan numala ka la seri munu kesse sa munu kesse o ka france ko goya france ni seda ko goya mal donje o ko nego ko mal don rebe musolo ne ko nuna de o nyigali nyumay info matin oko makono ni Putin ka nyogonye senfe oko préparateur do kon dira kene chagada munu balaka barake mal jamana kunadno jamana nyamgo ya jira ka fokku ulu ni rusi jamana de barala nga ko rusi jamana fune ko mawre fo o mini ko politique ligne nam CEDEAO ni malice oku foka flem mbirno ulu kelo ka unedo ko madon nyonche sanworo kono ko franci ka den duru de gena ka bo mali kono sandur laban ayu le nejume canard de gene alena ka jambu kuma ayo jamu mbia nazaro ka kulu union européenne yi nyakli mun taka nyesi anka ma duruma nyabe jadowla balaka kuma udika nam university do bi wono union européenne mo fa sabula sevenu da kan ko union européenne o anyabe ben le cerveau diala ale konim kemaka tiganya shi che university ma afa ko ko ni mako kunten ko halisa ku ma famu ga ko ubna famu donu na tawla o anyabe shogele fona diala shogel ko kala ale ko union européenne yi segna sidaw ka nyaklu dikan o kuluma nyakli woro soro munun ga jogni sidaw tawyiwa o anyabe Maliki Diaw Maliki Diaw fana bien ale ko obga enfle moko sugu jumondi doni ikasay wala ni ikasay afamuno ni ikasay ale ko kemega foko ko aka jawye wala kana jawye jaru yo wa ma jawye wo ko ulu kono bina malikura bara kono ke ka yelema du jamana kono yani ka to kala taw ka ke ayo bere tigine joy asimia asimi boluna asimi fa sawla asimi bere veri ko ka jamana do kono to onko o compte nasira o ko awayasmi o ko nyaklunye awayasmi sikatola tasimi ka kuma awdo ayo abamuna agobite jawdo hakilado tiende mirinado wala mirinado mais jawdo tuma do la lu tien bo nyoma fe ni tien bo nyoma fe voilà abiti bon André aujourd'hui c'est le 9 février 62 bi à Sambi Woro anga code malien du mariage et de la famille à Folo a Bangera Wolonde furu sharia folo muntara Mali assemblée fait a créé par la loi numéro 62 17 ANRM du 9 février 62 talo février kalo li kononto sa anga yerma horon kele ko san flañ wona solo mais antna be fo mamna bakruba don fo mo ko fam au code ko en République du Mali le mariage a un caractère laïque o koro furuko la dina ko tala ka fogo ni karsa te dina lanti furu nyoma voilà chara lo tala bien yabo que le mariage se fait entre un homme et une femme furu chene musudi che an muso flate che flate gordigen flate moko gakitu voilà ko entre un homme et une femme que l'âge minimum pour le mariage pour un garçon est fixé à 21 ans pour que chemana samwane kelen soro ko wajira ka sira furu voilà abse ka furuke l'âge minimum pour la jeune fille est de 18 ans pour le mariage muso mané shi mana santan sigiro absoro ka furu ka fo ya di sharenye koro furu manga siri ka soro chete samwane kelen bo muso te santan shigimbo mais muso talo yenga kala ko sauf autorisation express de ses parents
sauf voilà autorisation express voilà olu ye yamara di k'a ka kɛ a bɛ se ka kɛ san 18 tan wolowula tan wɔɔrɔ tan duuru n'a fari bi sɔn voilà farikolo sera parce que dɔw fana bɛ olu farikolo bɛ taa joona voilà au code fana ko choix possible entre monogamie et polygamie pour l'homme donc cɛ bɛ se k'a fɔ ko muso bɛ da muso kelen ma wala a bɛ se k'a fɔ k'a ye muso caman ta sariya ko muso furu nafolo ko muso bogotigi ni mun ma deli ka furu ko fara malien wa nani sariya ko o de furu sɔn na furu nafolo voilà mais mun bu diya ko to de mun be furu nafolo sariya bu mun do wa nani fara malien voilà ko muso mun deli ka furu na bna furu tuguni o wa fly fara malien sariya ko te OK o sariya fana ko la répudiation est interdite dans le mariage malien. Tchèbuli don le droit muso e bonga son yingenti fait tugune ko tala de. Avec sharia de là. Que wuli droit ti chi muso fe ka gen so kono. O fana sharia to so. Ouais, ne ma ka fara jonga ta sharia de. Voilà, donc ouais a bakruba fo mumbu fe ka fo mo ça c'est le premier code de mariage chanté par Tata Bamba Bambo ni Aglibala. Mais ce code a été révisé, amélioré le 30 décembre 2011 sous le régime de ATT. Il y avait le nouveau code ni Haglibala. Faut voilà. Faut ATT Segnako. Faut ATT Segnako. Allah sharia blako ka segaka. Parce que fendo bala anga dinama ko lunu ka dine tawdi jenay. Ko c'est vrai qu'ambe laïc là mais uluka fendo bala ko le dine tu soma. Ni politique tiemba fait ka dola nous ma bola au bout kariño wana et ala ba o ya tle ka bola voilà ulu ka dine son mun na son politique ake politique na jenay voilà donc o fana tumbuche kele gara fu sa 26 mars fado o do le yandanga de wala ma ama hera sorofolo o danga bon walbi o kuma mo kele numbian ama fu ye we danga men do 20 mars la o ko tabo aywa nous matabo ambe baga to danga kololo ba mu valisa parce que 2011 fo bi malma lafia oui danga mun de kara pour ka fo denga ira danga minana d'abord uye janguna ni atide burja do ni na to atigi ba ni la taw tigo fo après mun de kara atide bina janguna do nana janguna bogara donc ya jamana ira nagashira aywa donc o be karanya et puis akara politique ngom no ko ngama jatemina génération jatemina bella goshileno bi sikatola ou bella fulera voilà bella fura ni min la fulente ibta so la goshini mangwaro talino ka dawka sikatola donc ka jatemina aywa danga may